amanyare chena muso bako anebanye angafulini buyo masiribegata au belejeli dande fulibino la dala kula minyi sibiri ninja mukai misigi au bi yasa au bisika bo na fulio kalamo chugumino kagere nyana minyi dohu aliere kuna kiboro yitabaji karamgo ulube kamizibi au mai yelama au yi tudungala yasa au bisika famia soro minyi kuna kunigatu ali kono kula usira diga lasa minyi nimbara yi ali kita mafla barako bi ala yi au gari diga do mafla la ma folo yi mamadi bakhulba kunati nanibeku MBK barofa mafla na yi Solomani Aidara Shifuke luge ifu ki wali mando suge bilamai imiso gadu ko sebede walwa si futala ni so jew jume ani gribu mi on te flaplam ne gribu yede o jilu mi na gribu avec donc segi de signé ka donc ameta ta bangla suge ko dara yoro jume so de gribu ni mewa pade suge na brande uri ke oro na dora mi so bi jadi o ma de uri meya ana nga fente no buka ayo basite sigatala mingi nege karafe alibe jawi jalubulu flake ale nononta nafuka wali mondo ka jaw chari mingi aradu macha FM ale re pajika amayi ka fo mingi dogono muso fama fatmata tapili aywa ali kodina ko chari binani belejila siruke babu bikoro aywa basite jawoyi ambe fuli ni walimano ko ke belajina ni watina ambe peso walimbe ona jati na foto amna yere ka kolino MBK ni Suleiman Aidara uli besiyo kana yasa kasika gafu kono kuma jati ndo maka adima lidenche mani msuma belajina amga tukana jati aywa be flabani kanu ba belejile fu malikono ani malikoka siruke minye nebe ndege do ka boni sebenyi sebe mi ni uba wole ko informateur ali mane do de a kangata gaw ko siruke ayira ka fosa minye utukalu leta ani nani temeninyi samba flani muba ani fla minye gaw kadunyi ulu ko mbora minye gaw ali bolongono na ka belejele ko nva a boku kunde dore de ka yini minye fransika kelebulu kelere le mi me anga jamana ko no yara sa minye de wale ke boyi ka se ko lu kele chugumina na be wele ko force barkan ko a minye gaw shifina kawye o ko mbora bawo abunyira me ka fo minye utkalo klitan wulu blate minye samba flani mugane fla mi ngani ni force barkani o lu ka kele che to ni mi ngani me anga ba malba kono ko lubulu ko kuzun kaso che kata o odi nye korona lasa minye gaw kadunye ulu kono mbora a ubole ko fe ya yira ka fosa minye kle sabakulu kono modi minye fa subarkan kono mode ka fe ni dabali ke ka kusuna ka kaso kono nda ka bo anga jamana kono minye gaw kadunye sa kala sulu kono mono ya yira ka fo minye ni ye determine ni ke samba flaneta ane saba minye français ale ka kelebulu dobe na be wele ko force cervale ale ko ni fere ni dabali ke mali ale koronya va belejele ka belejele furanga je nga gaw shifina kaw ya yira ka fo samani ka yira ka fo minye de wale ke bo ka dalde no walu ka yira ka fo ko chama wona varala o kade wole sirati gala sa ko minye gaw ko ni ka damene samba fla de tan sabala a ko fo kana blani yore na minye gaw ko ni ku be gele na su bele jide ko na de so ga ke de wale ke bo ka dalde no walu samana ka wati ka be me ka fo minye gaw kono nai ko tara ke do mo ka utayo yala sakata ufaga wako bagabi ke ma ke ma vere mo go kono na fenana mi woni ye kamar fa ko ni ci ula a jati da wali ke bo ka wuli ka jo ko nasa o mi ye go ka dum ali sauka la sile ko wono ya yira ka fo mi ye go sira yere ye abuli ka se do ko golara so go ya ko nge jati da wali ke bo ko nga wuli ka joyi go ka do woni ya yira ka fosa o lu ka jati
k'olu kɔni ka jate kɔni m'a yira k'a fɔ min kɔni ye Faransi ale ka kɛlɛbolo min nanen don yaasa ka se ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka di malidenw ma yaasa malidenw n'u bololafɛnw olu bɛ se ka min ye lakana cogo min na nka o denmisɛnninw kɔni y'a yira k'a fɔ min ye force barikana maaw ye k'u dɛsɛra bi wa k'u dɛsɛra sini nka o ka denw tilala k'a yira k'a fɔ sa olu ka jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ min ye force barikana kɔni ye k'a kɔni tɛ a dɔ la dɛ ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ yalasa min ye basigibaliya ale bɛ se ka yakubaya an ka Mali kɔnɔ cogo min na o de siratigɛ la sa min kɔni ye Gawukadenw ye u y'a yira k'a fɔ k'olu b'u sɔnni sigi a kan ko Faransi bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen la yaasa min ye siyako kɛlɛ ye o bɛ se ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o de siratigɛ la sa Gawukadenw y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye olu kɔni bɔra a bɛ siɲɛ caman kɔni bɔ min ye ka kangari gwɛlɛ kɔni da Faransi ye Faransi ale bɛ ka taa taabolo min na a ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ min ye taabolo ye ka se ka o yɛlɛma cogo min na o de siratigɛ la sa min ye utukalo tile 14 tɛmɛnen ye sa Gawukadenw kɔni ye a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni bɛ min ye tile 3 k'o ta k'o kɔni di min ye force barikana kɔni mɔ ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ ka se ka bɔ Gawo kɔnɔ a ka ja u ka se ka bɔ Mali ale yɛrɛ kɔnɔ dɛ ɲɔgɔn tɛ ni tile 3 kɔni tɛmɛna min kɔni ye force barikana a kɛlɛcɛw kɔni ye ko k'olu kɔni bɛna fɛɛrɛ ne dabali kɛ u ka munumunu zaadon n'u ka taa ni ka segu ka se ka o bali cogo min na o de la Gawukadenw y'a yira k'a fɔ ni tile 3 in kɔni tɛmɛna k'a sɔrɔ force barikana u ma taa ka bɔ Gawo olu na fɛɛrɛ ne dabali kɛ Gawo ale ni Asɔngo ni ɲɔgɔn cɛ o siraw k'o tigɛ Gawo ani Burɛmu ni ɲɔgɔn cɛ o siraw k'olu na o tigɛ min ye force barikana maaw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Gawo ale ni Wabariya o sira ninnu fɛnɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna tigɛ min ye force barikana na yaasa u ka baaraw bɛ se ka gɛlɛya u bolo cogo min na min ye u bɛ se k'u ka koso n'u ka kasaw cɛ ka taa ka bɔ an ka ba Maliba kɔni kɔnɔ sirikɛ ne Fasiri kɔni ale sɛbɛnna min ye informateur ale ye fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ siga foyi t'a la informateur fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo Mamadi Bɔgɔrɔba Konate ko n'i ye dunan tɛ maraba natɔla ye i n'a tɔn maraba yɛrɛ fɛnɛ tatɔla ye o fasiri i ye min bila informateur mɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni o informateur kelen ye a b'a yira k'a fɔ san 9 ka anw ɲɛ ko ka yɛlɛ nin ye o de bannen nanzara fɛ kabini tɛnɛn n'o ye kutikalo tile 15 san 2022 o kɛra Faransi olu ka kɛlɛcɛ laban ayiwa ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan san 9 ayiwa u bɛ anw fɛ yan nɔ waasa basigi bɛ se ka na cogoya min na san 9 u bɛ anw fɛ yan nɔ waasa anw ka yɛlɛma hɔrɔnya u bɛ se ka segin anw ma cogoya min na nka anw ye diɲɛ fɛn bɛɛ ye fo n'a kɛra basigi ye i bɛna ye k'a fɔ san 2013 la janvier kalo la ayiwa malidenw de wulila fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ tɛgɛrɛ de bɛ fɔ ayiwa ka Faransi kunbɛn ayiwa o tɛgɛrɛ de bɛ fɔ ka Faransi finitigiw ka se k'olu kunbɛn ko anw ka Messi natɔla filɛ nin anw ka libérateur maa min bɛna anw kanabila nin y'o olu natɔla ye nka i bɛna ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na malidenw ko u nimisara y'a yira k'a fɔ ko anw tɛ wale ɲuman dɔnbali ye san 9 ayiwa Faransi bɛ anw fɛ yan nɔ i b'a ye k'a fɔ i y'i dabɔ Gawuko kuma min na olu ye misali suruman ye min b'a yira malidenw na k'a fɔ ko ayiwa Faransi n'o ye nanzaraw ka kɛlɛkɛcɛw Faransi kɛlɛkɛcɛw ye ko u bɛ yan ka banbaciw ka se ka olu kɔkɔrɔmadon o sira suruman dɔ fana ye jumɛn ni o kɛra tesi gɛlɛya min ye Mali finitigiw sɔrɔ n'o yɛrɛ de sababu ye Gawukadenw olu ka wuli k'u jɔ Faransi ma ɲinɛ Faransi bɛ ka anw kulokɔrɔla gan kuma bɛɛ olu ka kɛlɛcɛ 59 ayiwa ko o de binna Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ɲininkali fana bɛ yen yalima Faransi ye a ka finitigiw bila ka na Mali la nɔ olu ka kɛlɛ kɛ sata kana bɔ a la wa n'a fɔra ko lakana yalima ko saya t'a la o kuma o bɛ se ka fɔ wa ko n'o o de tun ye Faransi hakilina ye ko mun de kɔni na u sera anw fɛ yan nɔ u ka politiki maa dɔ bɛ Jean-Luc Mélenchon ale ye a ka laseli dɔ
que ni yakli bala janvier l'État a niqué en 2013 là aya ira k'a fɔ ko yalima olu ka kɛlɛcɛw bɛ nali mun kɛ yasa ka banbaaci wale k'o kɛlɛ ka bɔ Mali la yalima ka a kuma kɔni a kuma ka ca dɛ aya ira k'a fɔ Faransi o kuma la olu ka sɔrɔ dɔ de bɛ yan nɔ ni gɛlɛya donnen b'u la o kama ni Faransi y'a laɲini ko u bɛna ale yan nɔ ka na Mali ka na ni gɛlɛya bɔ Mali da la wa o san janvier kelen na 2013 i b'a ye k'a fɔ kumaw yɛrɛ kɔni cayara nka nali kɔni o kɛra min ye Dominique de Villepin da ale yɛrɛ tun ye Nicolas Sarkozy ale ka premier ministre ye ale fana y'i ka tiɲɛ fɔ o tɛmɛlen kɔfɛ min ye ka se u ka wasabulon kɔnɔna la ayiwa tiɲɛ kɔni o kumaw kɔni fɔra yan nɔ ka bɛn ni Faransi yɛrɛ ka naliko ye min ye janvier kalo o san janvier kalo o dimanche janvier kalo tile 13 i bɛna ye k'a fɔ maa dɔ bɛ yen o y'a jira k'a fɔ ayiwa banbaaci a kɛlɛli olu kɔni fɛ a tɛ se ka kɛlɛ ni marifa ye mun ka ɲi ko kɛlɛ o tɛ foyi ɲɛnabɔ nka sigikafɔ ko o kɔni o de ka fisa kow la tuma dɔw la ko n'i y'a kɛ kɛlɛ yɛrɛ ko o bɛ se ka na ni farafarali ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a kun ye jumɛn ye yaasa Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ yan nɔ jaabi walekɛbaw ka se ka olu bali olu ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen minɛ ka se ka min ye hakimi ye olu dagayɔrɔ min bɛ yen ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ci ka bɔ yen nka bi k'an bɛ yɔrɔ jumɛn kabini don min na malidenw yɛrɛ kɔni wulila k'u ka Faransi gɛn ka bɔ u ka jamana yɛrɛ kɔni kan i b'a ye k'a fɔ nin kɛra siɲɛ filanan ye kabini janvier kalo san 1961 o tɛmɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ u y'a laɲini Faransi fɛ u k'u ka minɛnw ta dɔɔni dɔɔni Faransi yɛrɛ kɔni ye minɛn ta Kidali wulila Tombouctou o wulila fo ka taa se Gao Menaka ma o wulila ayiwa i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ laban min tun bɛ yen nɔ n'o o ye Gao ye an bɛ waati min na o yɛrɛ kɔni o fana wulila bi anw bɛ waati min na min ye Faransi ka dɛmɛ ye anw b'a nɔ walima u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ nɔ ko i b'a ye k'a fɔ k'a kɛra nkalon namara a nkalonjugu ni namarajugu de ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma i b'a ye k'a fɔ o de fana nana ni gɛlɛyaba ye Mali ale yɛrɛ ni Faransi u bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min na min ye ka se ka banbaciw kɛlɛ bari an bɛ taali ɲɔgɔn fɛ nka an man di ɲɔgɔn ye a kɛra pati kolonbajɛ ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ Mamadi Bɔgɔrɔ Konate don min na Faransi ɲɛmaa yɛrɛ a bɛ taa foli bila a ka kɛlɛcɛw la n'o kɛra janvier kalo tile 19 san 2001 a y'a jira k'a fɔ ko olu sigicogo yan nɔ farafinna u bɛna o yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ Faransi ni G5 Sahel olu ye ɲɔgɔn ye min kɛ Jamena n'a kɛra février kalo yɛrɛ cɛmancɛ la ayiwa Faransi président ɲɛma ayiwa kɔni ye sariyaw tigɛ mun ye k'a jira k'a fɔ ko olu bɛna u sigicogo n'u taabolo k'a bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛma Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ k'a ka diya cɛncɛn kan jamanaw kan u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna dɔ bɔ u ka kɛlɛkɛcɛw la o dɔ bɔ kɛlɛkɛcɛw la nka k'u b'u jigi kɛ u ka force min n'a bɛ fɔ nanzaraw ka force takuba nka i b'a ye k'a fɔ halisa Emmanuel Macron ale yɛrɛ kɔni ye kunnafoni di ka bɛn ni janvier kalo tile 19 ye fo ka taa se dimanche ma n'o ye fo ka taa se dimanche ma n'o ye mai kalo tile 30 ye a tilala ka sigi kunnafoni kelen kan mun b'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka laɲini foyi tɛ ko ka to cɛncɛn kan jamana ninnu kan tile 10 o tɛmɛlen ka bɛn ni mai kalo tile 24 m'a fɔ nin fɔcogo la président Emmanuel Macron Mali président n y'a kuma fɔ ten fo ka taa se Mali cɛmancɛla fanga minisiri ɲɛma ayiwa n'o o ye dɔgɔtɔrɔso cɛmancɛla fanga yanni dɔgɔtɔrɔso kɔgɔ la kɔni ka na ayiwa olu kɔni ka fanga binna ka bɛn n'o waati ninnu ye Faransi y'a fɔ ko nin wale min kɔni kɛlen filɛ ale ma jɛnen nin ye bi ale ma jɛnen nin ye sini o kɛra gɛlɛyaba ye Mali ale yɛrɛ ni Faransi yɛrɛ kɔni cɛ n y'a fɔ Faransi taara cogo di u y'a laɲini k'a fɔ u ka sommet min tɛmɛna an y'a fɔ mun kɛra G7 ale ni OTAN fana ka sommet tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa Faransi jamana ɲɛma a kɔni ye wele bila kunnafonidilaw ma n'o o kɛra juin kalo tile 10 san 2021 o de sen fɛ a b'a jira k'a fɔ k'olu ka wulikajɔ Mali kɔnɔ k'olu bɛ dan sigi a la ne Fasiri Info Matin Fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka Fasiri ye nin Info Matin Fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen u ka mun fɔ k'u waleɲuman dɔn ne bɛ nɛgɛ dɔ ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko la lettre du peuple ale kumanen don dɛ an ka taa min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies Conseil de sécurité ale kɛnɛ kɔni kan Mali ka minisiri min ka baara bɛɛ mɛn Mali ni jamana wɛrɛ ko kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma minisiri Abdoulaye Diop a ye tiɲɛ jala kɔni fɔ
kafetigi kɔni ye dɛ min ye buru jala kɔni ye ka moulanger o de siratigɛ la sa min kɔni ye Abdoulaye Diop ye sa a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa min ye ɲɔgɔn ye balali bɛ se ka kɛ cogo min na Mali kɔni ka dɛ o siratigɛ kɔnɔna sa min ye kuma kolomaw ye sa min ye kabako kumaw ye sa min ye dabali banko kumaw ye sa Abdoulaye Diop ale kɔni y'o ta ka Faransi sɛgɛrɛ dɛ siratigɛ de la sa Abdoulaye Diop a kɛlen ka kuma kɔni la sa min ye conseil de sécurité ayiwa a ye hakɛ to dɛ min ye conseil de sécurité ayiwa a ye a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen kɔni waleɲuman dɔn o siratigɛ la sa a y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni n'a mɛn sɛbɛn dɔ kɔni don min ye Faransi kɔni gama o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ministre Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ sa k'a bɛ se waati jan ma min ye Faransi kɔni ye sa ale kɔni bɛ ka min ye waleya dɔ kɔni da ka ɲɛsin Mali kɔni mɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye Faransi ale ka pankuru kɔni ye olu bɛ wuli Mali kɔni kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ kɔni ka d'u ye ka taa ni ka segiw kɔni kɛ ye k'a sɔrɔ min kɔni ye o ma bonya foyi da Mali ale kɔni ɲɛmɔgɔ kɔni kɔrɔ o siratigɛ la sa min ye Faransi ka hélicoptère militaires ye olu bɛ wuli min ye ka taa ni ka segiw kɔni kɛ Faransi ka drone olu bɛ wuli u yɛrɛ mɔ Mali kɔni kɔnɔ Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ministre Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko Faransi de bɛ nin baara kɔni na dɛ Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2000 ni min ye 22 kɔni jɔra k'a ye mɛn k'a fɔ nin sariya sɔsɔ walew Faransi ale kɔni bɛ k'o ta ka ɲɛsin Mali kɔni mɔ dɛ o de siratigɛ la sa Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ k'a bɛ siɲɛ 50 kɔni bɔ Faransi a bɛ nin wulikajɔ ninnu kɛ n'a yɛrɛ ye ka taa dɔliw kɔni kɛ min ye an ka finitigilakaw ka yɔrɔ kɔni na Faransi ka a n'a ka hélicoptère olu bɛ taa o munumunu ye Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ nin munumununi ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Faransi bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɔni kɛ min ye Mali finitigilakaw u lako a n'u cogoyaw bɛ cogo min na ka se k'a bɔ o kala ma cogo min na yaasa ka taa kunnafoni kɔni di min ye jatigɛ wale kɛbaaw kɔni mɔ ministre Abdoulaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye baara ye baara min ne Mali tɛna jɛ ni a ye dɛ fiyewu o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa ministre Abdoulaye Diop halisa conseil de sécurité kɛnɛ kɔni kan a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye dalu o jɔnjɔn bɛ ale Abdoulaye Diop bolo dalu min m'a yira k'a fɔ sa min ye Faransi jamana kɔni ye a ye sariya sɔsɔ baara caman kɛ o sariya sɔsɔ baara ninnu bɛ tali kɔni kɛ a ka kɛlɛkɛ pankuru kɔni min wuli ka yaala yaala Mali kɔni kɔnɔ a yɛrɛmɔgɔ k'a sɔrɔ min ye a ma sarangani kɔni kɛ min ye Mali ɲɛmɔgɔ kɔni na dɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ministre Abdoulaye Diop conseil de sécurité ale kɛnɛ kɔni kan a y'a yira k'a fɔ ko dalu jɔlen kɔni mɛ min ye Mali kɔni bolo dɛ dalu min m'a yira k'a fɔ Faransi ale bɛ ka kibaruya kɔni ɲini ka n'a di jatigɛ wale kɛbaaw kɔni mɔ maa fagalajugu ka se ka na dalu jɔlen kɔni di olu mɔ k'a yira k'a fɔ min ye Mali ale finitigilakaw kɔni mɛ nin taabolo kɔni na wa o tɛmɛnen kɔfɛ sa o dalu fana bɛ Mali kɔni bolo dalu min m'a yira k'a fɔ min ye Faransi jamana a bɛ ka kɛlɛkɛminɛn kɔni da min ye ka di rebelles kɔni ma a ka diya ka di terroristes kɔni mɔ yaasa olu bɛ se ka Mali kɔni kɛlɛ cogo min na ministre Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ dalu in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nɔgɔ foyi kɔni t'a la min ye conseil de sécurité mɔgɔw n'u mago bɛ dalu in kɔni na dalu in kɔni na di u mɔ dɛ min ye nɔgɔ foyi tɛ a la nin kuma kɔni fɔlen sa min ye Faransi faamaw ye u sɛbɛkɔrɔ degun na ka sababuya kɛ nin kuma in ma se ka fɔyɔrɔ foyi sɔrɔ fo ka taa fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna ko nin ko kɔni kɛra min ye dɔgɔyali ani maloya ka ɲɛsin Faransi kɔni mɔ dɛ halisa min ye ministre Abdoulaye Diop ye a bɛ taa ni kuma ye a y'a yira k'a fɔ min ye conseil de sécurité ɲɛmaaw ko ale b'u kɛ
min ye Mali chéri de fari français ale ko me ka tabulu min woni na ale ni tabulu woni ma yelama min ye yere nyine bolo ko ni yesa yere nyine fari ko ni yesa ko Mali no dade uta dore de min ye Nations Unies ale yere be na sebe do ko ni min ye article 51 ba yira ka fo min ye jamana wore na ye dandago wole ko nda ka nyeshi jamana wore ko mo jamana mi na ka yere ma horonya da wole ko me abulu mi ye yere nyine ko ni ko Mali bo fare ko nda de seruge o te dore de dona na to ko na kangare ko nda de ko fe chien chama ko katla kata kangare ko nda conseil de sécurité ani ko la seruge faransi na ko ndona na ka pamuru ko ni ye wala jingile walma fere tuta ayi wala jini kalaji ayi wala jini na kila mbantu aka seruge an mbantu an lo kanta seruge sorasi nu seruge tela te ba koroya ati temenina na ku fara ko ni misika ke Mali de misika nge faransi la farafina de misika nge faransi la ne nunu ma ke an yɛrɛ kuma tɛ ya kila an sigira an ka dalilu bɛɛ banna seruge terke journaliste dɔ bɛ yen ale ko Burkina ale ko ale yɛrɛ bolo maa wɛrɛ tɛ dɛ ale yɛrɛ bolo farafina jamana kelen min kan k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya fêter ko Mali ko tɔw bɛ se k'u ka colonisation banni de fêter ko mais jamana min yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a dafalen a ti yira ko Mali o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka an bansi ale bɔra min ye la lettre du peuple kɔnɔ la lettre du peuple fasodenw ka bataki an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma Mamadi Bɔkɔrɔba Konate n bɛ tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain ale y'i sɔnni sigi dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga ayiwa a ka kɛnɛya a kow bɛ cogoya min na bi a y'a yira k'a fɔ kunnafoni a kɔni bɔra ka bɛn ni uti kalo tile 13 n'o ye sibirido ye ayiwa san 2022 a kɛra ka bɛn ni wulafɛyan fanfɛla ye a b'a yira k'a fɔ ko kalo 14 dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga a bɛ baara la sunɔgɔ tɛ yen ayiwa sigi yɛrɛ kɔni tɛ yen wulikajɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen na kumaw bɛ fɔ walew yɛrɛ olu fɛnɛ bɛ yira ayiwa o yɛrɛ ko o tɛ tɔ to maa la o baara ninnu mun n'a b'o la o de donna ni gɛlɛya y'a kan sɛgɛn bi o kɔni o kɛra ayiwa kunnafoni min b'a yira k'a fɔ ko ayiwa a bɛ hali réseaux sociaux yɛrɛ fɛnɛ sanfɛ min b'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la ni Ala sɔnna a ma ko dɔgɔkun minnu bɛna jɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga ayiwa ko a kɔni a bɛna baara ninnu a bɛna o daminɛ ko kura sɛgɛn kɔni o kɛra o de wolola ni n'o ye lafiya n'o o min dira ma a yɛrɛ ka kɛnɛya dɔgɔtɔrɔ fɛ ni Fasiri anw ye nin bɔ républicain kɔnɔna la Fasiri jɛkulu b'a bɛɛ lajɛlen ka Fasiri républicain Fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko le pays min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga min ye k'an ka a tun sira tɔ gwandɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye Mali minisiri ɲɛmaa ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga kalo 14 i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na da tɛ sunɔgɔ tɛ taa n'i ka segiw min ye ɲɔgɔnyew ye min ye Sogɛli Kɔkala Mayiga san 1 ani kalo 2 a ma sɛgɛnna fiɲɛ bɔ ɲini dɛ min ye wulikajɔ ye Sogɛli Kɔkala Mayiga bɛ o la dɛ yaasa min ye basigi ale bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na o de siratigɛ la sa surukɛ k'a bɛ ye k'a fɔ Sogɛli Kɔkala Mayiga a yɛrɛ sisa bɛ t'i jɔ min ye san 64 bɔɲumanko ye o de siratigɛ la sa kunnafoni di sira dɔ fana bɛ yen ni u b'a wele ko Jeune Afrique Jeune Afrique ale tun ye kunnafoniya dɔ kɔni di k'a yira k'a fɔ min ye u ka banajuguba dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko min ye AVC AVC ye bana ye bana min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye tension ale bolo fara dɔ de ye AVC AVC n'a tora ka maa minɛ i b'a ye k'a fɔ min ye kunkoloyaba kɔni fɛ joli ale de bɛ ci min ye
kumule va yoro konena wana yimene yoro minasa ibita koma konena ute dore de sigara di abisi na yimene dron boki beni waki bla minyi sigara konena sa ori sigara tigala za terenya dabali bikesa mi ngoni ye majunye kaseka uludu ila chumina bi fie mene ni majinye ka febere jele bi kene majinye o oye mawisa majinye ale sebe maminu nyede mi jeune afrique kale kuyeni ndesebe ayira ka foko abc ko kone me shokel ko kala maigala sana nisa ayira ka fosa minyi shokel ko kala maiga ale ere ka chageda kuna funi so mi ngoni primatiro mawye olu nana kanani ngoni ngalu nigia ayira ka fo minyi shokel ko kala maiga kaluta anani abe bara ko nasa o ko di strategiala sa mi ngoni ni aka minyi kenya tigala mo ko ni lu ko ni anyi minyi ka wajibiya mari ministry nyama ireka o to shokel ko kala maiga minyi aka sangani ngoni nge yasa ka seka minyi asena na fiya bo chugumina yasa minyi abseka fanga soro duna na to ko na wakai me ka fo shokel ko kala maiga awo ko abc ko ngunda la de ko dora ko munde shokel ko kala maigala farkolo o resenge de time ala de la minyi aka kena tigala mawyi ko lo ya wajibiya shokel ko kala maigala aka seka minyi arese na fiya bo sangani ngono ko duna na tola shokel ko kala maigala kam na tlaka minyi aka ministry nyama ya baro kam na fernede bleke seka minyi u baro takura yukura kunga minyi kile fulani ngoni ubina di shokel ko kala maigama abiseka minyi arese na fiya bo chugumina ne masiri arese bena minyi begilo fe samana kabo minyi le pays ale konona begilo ka fo le pays jamana ambe fasili defulu ma bela jele mamadi borwa konati mentega do tuguni me bo ni seremi o soir de momoko ale bi soni sigi meka Sadio colonel Sadio Kamara ko ale koni ale nora blake no oye docteur Shogel ko wala maika aywa ko abeta wati juma wati joli akara kaba o de ba konane le colonel Sadio Kamara premier ministre par intérim pour combien de temps ale nora blake bana aywa nam nam sida ale nora blake aywa fasir ke ba no oye maimuna dumia ale ba fo ko anga kuma fo minye docteur Shogel ko wala maika ka kenya ko akera docteur mi be ka laji amani kono ya wo walima o be ka yoro mi fo ka ayra tarai kata e frakenda no oye tilki jamana ka kera yewo ko akuma koni abe fo bari jamana ere kanyeta ani Shogel ka kenya ibe ni kuma ni be ba kono wasa bara munu no olu ndu olu koni kana sega jo aiwa ibaye ka fo o kama akuma o koni o kanga fo afora docteur Shogel ko maiga o ambe wati mina koni kaluta ani nani o singe o be aka docteur Shogel ko maiga aiwa akabana ko kuma aiwa abe fo wa akanga fo ni meke misali yere mi ye docteur Shogel ko maiga ale yere koni ma wa ni meke misali yere no ye colonel Assimi Goïta no ye Mali yere président misali nimamba ale yere fene ma muna Shogel docteur Shogel ko maiga kadaka ma chama wulile ba no fe ni mesika ke ka fo boda doye kanisi docteur Shogel ko maiga ma donc abe bo boda abe fotoga mina abe daba fe ba me ka kuma yini abe bo now kaiwa ka anambo daba re koni fe aiwa ambe wati mina ko jamana re koni ye ma do swani mun sera ka su do Shogel ko wala nora blani wati na aiwa o nora blani wati janko do walima abe no fo wati dime ibna ka fo ambe wati mina ayini ni me dona na tawla yalima kadaka yelema ba min ko fora no oye ka beni ministre yere ka yelema nune o yalima o kuma nunu o bela jele woni pese ka foni ni sin pe wa na yano che ame wati min na ko colonel Sadio Kamara ale de koni me docteur Shogel ko wala maiga anora aywa mi ye kenya de dobe o kera ka ala ka kenya o kulu o jidi parce que ba imamina dume maimuna dumiya ama fo ka wali mando sirke nebe ndega do ka boni sebenyi sebe minni o ba wule ko le point le point ale kuma ne do da minye Sénégalais jamana nyama
Macky Sall ale nana Bamako a ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa min ye kɔrɔwari jamana ɲɛmaa bɛ se ka kisi cogo min na min ye Macky Sall ye ale kɔni nana min ye Mali faaba kɔnɔ Bamako Serikɛba y'a yira k'a fɔ Macky Sall min ye kungo kun bɛ ka fɔ Macky Sall ka nakun na k'o si tɛ kun kelen ye k'a kun yɛrɛ ye min ye sa yani ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ Faransi ale ka kɛlɛcɛ minnu minɛnen don an ka jamana kɔnɔ 49 fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa olu bɛ se ka kaana bila cogo min na o de siratigɛ la sa k'a yira k'a fɔ min ye Togo jamana ɲɛmaa Faure Gnassingbé ko o kɔni bila la yaasa min ye sigikafuma bɛ se ka kɛ min ye Mali ale ni Kɔrɔwari ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na Kɔrɔwari ka kɛlɛcɛ 49 min bɛ an ka Mali kɔnɔ olu bɛ se ka kaana bila cogo min na o k'a ye mɛn k'a fɔ o baara yɛrɛ ko gɛlɛya bɛ ni ka ye o la dɛ o de la sa min ye Macky Sall ye ale ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka na Mali kɔnɔ yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ale ni Kɔrɔwari jamana bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na yaasa min ye Kɔrɔwari ka kɛlɛcɛ 49 min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka kaana bila cogo min na min ye Macky Sall ye k'a nakun jɔnjɔnba yɛrɛ de ye nin ye ko ye wa ko n'i ye jateminɛli kɛ sirifukɛ k'a de ye k'a fɔ sa min ye Kɔrɔwari jamana ye hakilila jiginna k'u ka kɛlɛcɛ 49 min ye ani kɛlɛkɛminɛnjugu olu de nana an ka Mali kɔni kɔnɔ k'a sɔrɔ min ye yamaruya sɛbɛn foyi tɛ u bolo o de siratigɛ la sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Mali farajɛla fanga ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko tigitigi cɔ n'u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa basigibaliya bɛ se ka na Mali kɔni kɔnɔ cogo min na o de la sa min ye Mali farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye olu y'u jɔ jimi fɔlɔ jɔyɔrɔ kɔni na yaasa ka se ka tɛgɛ da nin maa kofɔlen ninnu kan Serikɛ a yira k'a fɔ sa min ye u ka ko kɔni bila la kiiri tigɛlamɔgɔw kɔni ka bolo kɔni ka sa wa min ye kiiri tigɛlamɔgɔw fana ye olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye nin maa kofɔlen ninnu ye min ye mandate de dépôt k'o da u kan u tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'u datugu kaso la min ye sɔnni ka se u ka kiiri waati kɔni mɔ dɛ Serikɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen ye sa min kɔni ye sabasamandiw kɔni ye naani dayinu olu sɛbɛkɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali ale ni Kɔrɔwari jamana ni ɲɔgɔn cɛ Kɔrɔwari masakɛw k'olu bɔra ka bagabali kɛ a yira k'a fɔ min ye Mali farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u ka u tɛgɛ bɔ min ye u ka kɛlɛcɛ 49 kan joona Serikɛ k'o fɔlen kɔni ka n'a bila sa min ye o kalo kelen yɛrɛ cɔ ye k'o tɛmɛna dɛ ko ta ma bɔ sisi ma bɔ k'o de la sa Macky Sall kɔni nana yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na min ye Mali ni Kɔrɔwari jamana u bɛ se ka min ye u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na yaasa ni kɛlɛcɛ 49 ye olu bɛ se ka min ye kaana bila cogo min na an bɛ dugawu de kɛra Ala kana ni basigi ni cɛbɛ ni kɛnbɛ ye nka a baara bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ tiɲɛ kɔni ka dɛ min kana kɛ maa si kan an bɛ k'a sɛnɛ dɛ bagabaliw kɛra jatigɛliw kumaw fɔra Asim b'o mɛn wa an m'olu ka bɔ a la mɛ kuma t'olu yɛrɛ u ka bɔ ye diɲɛ ye ne t'o dɔn an m'olu ka bɔ a la mɛ kuma t'olu yɛrɛ ma bɛɛ n'i ka bɔ a tɛ dɔnkilidala dɔ ko dɔ ni ba ye ba bi ko dɔ ka ba sɛmɛ dɔ de ka ɲi Serikɛ dɔnkilidala dɔ ko cɛkisɛya tɛ kuma mugu ye dɛ an ka taa dɔrɔn cɛkisɛya kuma mugu tɛ ayi kuma mugu tɛ ne masiri in de na AD fɛ an y'a sama ka bɔ min ye le point ale kɔnɔna ye le point an b'a fɔ ka AD yɛrɛ ka fɛnɛ fo ayiwa Mɔdi Bakɔrɔba Konate ko maa min balo yɛrɛ kɔni bɛ fugulantɔmɔ la n'o ye min ta dingɛni ye a bɛ tile bɛɛ k'o tigi kɔ ne bɛ n tɛgɛ don ne bɔ ni sɛbɛn min n'o o ye l'indépendant ye i n'a fɔ min yɛrɛ Afiriki ka sɛbɛn kɔnɔ Kanabila ayiwa Kanabila ale y'i sɔnni sigi maa dɔ bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Usumani Sonko n'i b'a dɔn Senegali ayiwa ale yɛrɛ kɔni bilama ale de kɛlen bɛ sababu ye Macky Sall a tɛ se ka sunɔgɔ ayiwa hali dumuni yɛrɛ o kɛli o bɛ ɲini ka gɛrɛya ma Macky Sall a ye taama min kɛ ka na Mali la Sonko ale kɔni ko k'a b'i da don a la dɛ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ a ko basigibaliya kɔni o ye Mali Fasirikɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ basigibaliya min bɛ Mali kɔnɔ a ye jamana yɛrɛ a y'o kaana mini ka ban a kuma ko o bɛ jamana wɛrɛ kan o kama
Sénégal Ousmane Sonko ni olere fanga sine bi akoni akakuma la sigido sife no okera kuna kunidilo yere nyeko aiwa ayida do ni kuma ina kui aya ya ka foforo ale be malidon kufu aiwa kaseka uwali yumandon jimina ndia mi nu ubala tasira mi nu ubaka ukana tasira imbla machi dinglenye akaton yere ko leader du parti et agaton mais no ye patriote du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité oye akadje kulu togoy aywa ikafo mairie fene do no exigon sori yere ale koni yo o mairie akoka avec colonel Assimi Goïta ka fo kamalido yere koni bela de l'info aywa ubeta sira mi kan no blade aywa politique mo ko o ka kuma ye sani kunfla kuma ye uba fina fe tu kata ko doyena fe cha ko Assimi Goïta aka hakilito aka jamana dona aka jamana don kuleka anu kuma kan ako ulame aywa akata ka jamana don ulu yere koni hakilina fe aywa ni kera wati mina wa soro abika welebla ko dona na tawla no obebe san no ye san 2024 ko no ulu ka kalafiru koni sera kanyinebo ko no ulu ale fanga soro ko abu ka kelecho ko ulu kuli kana malila awa ukanu tege do on fe miye bambati kre kaseka kele peu ka bo on ka jamana yere koni kono ibaye ka fo ni fene bela jele ko fe abi so ni sigi ma badoka no oye abi fo ma badoka no oye flyer aywa chorno Suleiman Bal ni ale yere kuye karamodo wa kele masa yere fene koni do aywa oye kuma mu fo ni obe talike tuni anga nabe fo mu makom chef demandé no ye kurugan fuga chefie aywa aya yere ka fo o anga horonya dambetiga mimbe jamana nuna aywa ka angana yinolu ko angana ulu bla masiye bi ibaye ka fo jema klemeki ba o kuma kay ni la ka tugu no ye sharia nabe fo mu mako déclaration universelle des droits de l'homme ibaye ka fo o fene temele ko fe magisa ile alika tamami na kera ka benu tikolo kleta ani dure aywa mali yere ko ni kona no ayi kuma fo kuma mi nu o wa ya ka fo ko jamana in kan ka deme mali ye jamana baye aywa tariku la ale ka jamana ni mali muso ole menyona ali sigi to re funela ale ka jamana ale ni mali yere ko ni so ole no nyona aywa kanka tege do mali fe mi ye ka se ka geleya mi be aywa o dara se ga la ko to mi na here ko no ni fasiri ni gara Abdoulaye Jarafe on ye mi bo ete para ko Abdoulaye Jarama fo indépendant fo de jokulu bele jele amu fo bamano ma fo bamano ngala o dibila o langari tandege maide ale samini korowari ale ka keleche binanne konondo minana nga jamana ko ngono a minyi kiriti la mo visa ko lu joji lu fola joro ko nasa a udatu sone kase minyi ukakiru wati ko model akilla jigina minyi jwikalu klitan temeninyi samba flane mugane na bena karduna do kon mo wari aleka keleche bina ni konondo ulu nana chu anga ba male ba kono ina fombora ka fo chugo mina ka soro ya mora sebe buite ubolo sebe lu bele gide kon ngofe sa siruke ka yira ka vosa minyi ko do ye toli gwingela ye do ye mansoni min wani ni yoro furano ni minyi jago kelo bara nasu bele gide siruke kana ni hormati babu bara na sibu belo te journaliste tala journaliste na wa go bara na sibu belo journaliste ten na sa journaliste soronna comme go bara na sibu belo alisa journaliste olu ye bara fo ni sa kana journaliste fo na sa ni bola suke ni bola dewli jara e keye ni bola sirbu dara dewli garo la dewli jara e keye ina na yona fenya ni bola sawor ma jago ma ja daga klara adia diwe sirbu ba dia me kla bu de la sise ko ni ko bine ma dia ki karam ko tara de awa sirbu kele min ngoni ye male furanya fa nga mo yisa segelu bele jele temene ko fa yira ka fo min yin da lu dole buite no molo ye fe ni dabali ke ka si ko bla kiri tigla mo ko nga bolo ka o kiri tigla mo o lu fena bora min yin ni ngwa ku vena kono sega kuna foni ya jele ko ndi yira ka fo ni ma ku fole nu ko ni ye dama sumusumu ga yaye ka fo ko nu na ku te dore de ka fere ni dabali yere ke min yi ka dangari mali yere ka
Malial. Utesi. Utesi. Kuna kundi uye. Utesi. Oli strategala sa minye malikiri tigala mo ko ni nyesa ye minye nguna foni ngonendi ka yira minye malijoni minye jamana wara maula babwa kala mo ka don ka fo ni ma ko vole nu naku ku de doede ka seka na ni bisi basa ko ni maliko no ngono de ka seka na ni basiki balia ko ni maliko no ngono ko nga fadiri ke ba ko ni yira ka fo ka li ko ni ndamala dona na tola si ka fo ko na ke sababu ye ka seka fura soro minye no wule ka jo nu ngonna ne ba siri ngone sebina Mahamani Touré ko ne ve asamana ka bo minye nouvelle horizon kono nyeda ko nouvelle horizon amba ma bela de fo Mahamani Touré ka ale refene mamani boroba ko nati ko ni ma su gosi nyena ma tesira minye anka de mana nye mawye yesi balde mi ke no o kera ka beni dala dumini asongo bilali mi asongo yele ni mi kera ibai ka fo ambe wati mina aiwa gouvernement ko ni aka songo ko si aiwa songo sigile ko fe o ma da odoro mane ya ni jago kela baw akira misemo fen no olu de dabe jola ka se ka wole unu ka sigike no kera ministre refe aiwa ye folike ka blasranike bi ye songo kula aiwa ibai ka fo ni be ko fe anana ye ka fo ma do de be ni no ka wuli songo mara fe dro ko nyeko aiwa ka fo ko ngatulu ye bi ni songo o mi no beke ko o tese ka toti o kama jamana ere wuli ka joke ka do sugu kono aiwa o wuli ka jo refene la iba ye ka fo mi ye lesore ale refene kama ku no fe o do na sugu kono dabada ni bala sugu ba ta se butigi miso ma wiye ni kono na num belaje so abano la tigra ni wa so rebe kemena ni na so e ika keme flamne suruge ambulance amaji ni fabe atigina sugoro be biolo blana yoro chaman ko sugoro be biolo blana mami pe o kana doro afuga na emega do be sa mi sugoro fere oro do pour ba so mugula emega ino pour benina numéro blala ne biolo blala ne numéro wule numéro verdi ne mo wule emega ye complice o ay ne complice ay ne complice ni kali ye bon na sa numéro ndane bolo koy ale bolo na mari bolo kanu ay numéro bi bula jage betla ko wuli 3080 na fundila 3080 ok nyasibi numéro ay ko nyasibi nataga wuli mu gana numéro di ngoma na wuli na betawa awuli ya beta wuli ya ne gele no biolo blado ne ma gele ina rola ale sa ko wuli ka joke sa wuli tamata minunge ne ga suguru be bioro la suruge ba sa butigi no be bioro la o ka bomo go ta quartier Mawali boro ko nati anga kimeni fasiri ibaye ka fo wuli ka jo lesor maw ya ira ka fo uli ira mu no fe aywa wuli ka jo nu konna la uduna dabara ni na ka su konna la je ka boy ka ta fo bumako bulmo da du do fene bi no o ye bumako era dunda ka ta jete ne ken Europe bela ibaye ka fo so mo jigina ni ta na jigina kemena ni mi ba di maramuma keme fla amne ka bo ala mani bo ko wale ya ina bi fasiri ni kera pa di sepe on est mis au lesor no sugo era que me fere era bene ga joni ni sugo era na la sugo te mara la era ye mi ko ni bora ko ni na la sugo boni sugo o ye ka doni ka na jadi suno ni mo be sugo dun tara ta di bidro la sugo men daga do ka boni sebe ni ne ba wule ko le challenge ko alisa anga to mi ni da mi ne fe gele ya mi me anga jamana ko no de mi ni ye jere jekuli ye jekulu mi ni ba wule ko front populaire contre la vie chère olu ye kunnafoni di kɛnɛ ko nin kɛ min ye kalo tile 10 ani 6 tɛmɛnen ye san 2022 bourse de travail la min ye nin jɛrɛjɛkulu ye ale ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ musoba dɔ bolo musoba min ni u b'a wele ko Mariamu Kɔnɛ ale kɔni bɔra sa min ye bourse de travail la a n'a jɛdenw a yira k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u kɔni y'a yira k'a fɔ min ye da dumunifɛn suguya 10 ani 7 k'u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka se ka min ye sɔngɔ ɲɔngiri kɔni da ka ɲɛsin min ye o da dumunifɛn 13 in kɔni mɔ ko nka olu ka sɛgɛsɛgɛli o kɔni y'a yira k'a fɔ halisa min kɔni ye da dumunifɛnw ye an ka jamana kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ ale ni Mali duguba caman ko halisa min ye da dumunifɛnw ye k'u sɛbɛn kɔni ka gwɛlɛ dɛ ko nka min bɛ ka olu yɛrɛ kɔni kamana kɔni kan k'a bi ye k'a fɔ nin waati kɔni
na kuma da do kɔni mɛ maliden bɛɛ lajɛlen kɔni da tɛ dɔwɛrɛ o ye mali kurako ye mali kurako ni mali kurako kɔni fɔra sa k'a bi ye k'a fɔ min ye taabolo olu bɛɛ lajɛlen kɔni min yɛlɛma sa min ye jamana ɲɛmaaw ye n'olu ye kuma min kɔni fɔ sa a ko fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na maliden bɛɛ bɛ se ka min ye o labato cogo min na ko nka a ye mɛn k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye sa min ye sefa wari miliyari 14 o kɔni n dara ka di sa waati tɛmɛnenw na yaasa min ye da dumuni fɛ min ye an ma mago ɲɛ fɛnw 13 bonyanko olu sɔngɔ bɛ se ka min ye sɛbɛkɔrɔ ɲɔngiri yaasa min ye malidenw ye olu bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ko nka a ye mɛn k'a fɔ halisa min ye da dumuni fɛnw ye ko u ka gɛlɛn jamana kɔnɔ dɛ faranjilafanga ɲɛmaaw Sunukɛ k'u ka wuli ka jɔ kɛ Sunukɛ ne tɛ dɛ Mariyamu Kɔnɛ i tɛ ne muso tɛ yan i tɛ taa Mariyamu Kɔnɛ ɲininka ne de ka kuma don olu de ye musow ye o a ko faranjilafanga ɲɛmaaw u bɛ wulikajɔ la ko nka halisa u ka caman fara wulikajɔw kan ko ɲɔgɔn tɛ sɔngɔ min kɔni fɔlen d'u fɛ birikitigi dɔw kɔni olu bɛ k'a bonya ko nka min ye feerekɛla caman ye k'olu tɛ k'a labato dɛ ko ka wulikajɔw kɔni kɛ ne wasiri kɔni sɛbɛnna Bubakari Idrisi Jara kɔni fɛ a samana ka bɔ le Challengers kɔnɔ Bubakari Idrisi Jara ka fɔ ka Challengers fasigi jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bakɔrɔba Konate ko ɲɛ ale bɛ taama jigi nɔfɛ min ye Amadu Kunfa a jigi a karila bi a jigi a karila sini cɛba min ye kun b'a bolo ni a bɛ fɔ o ma ko baaraba ayiwa baaraba ka bɛn n'o ale ka baara ye Mali kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ fana ye baara kɛ ale kɛra baarako da ye baarako da ye dɛ an b'a baara k'a tɔ mana bɔ ni baara bali ma sɔn baara ma a bɛ baara a bɛ minɛ ka di baarakɛlaw ma olu b'a baara o tɛ baaraba ayiwa ale y'i ba baara ma ka t'i ta kɛ jatigɛ wale ye ayiwa anw ka finitigiw olu fana y'u ka baara min n'o sen b'o ye k'o sigi a kan n'a bɛ fɔ ale ma ale ye numéro 2 Katibaden Masina Amadu Kufa yɛrɛ bɔlen kɔ cɛba min jɔ o y'ale ye ayiwa an bɛ waati min yɛrɛ la e ko nin tɛ ko in yɛrɛ bannen wa bari Amadu Kufa yɛrɛ a kibaruya ma dɔn ayiwa a dɔw ko i b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛra Faransi kɛlɛkɛcɛ mun kun bɛ yan ni a waati y'a sɔrɔ u bɛ Senegal yɛrɛ kɔnɔna na ko wulikajɔ ko kabi o sen fɛ ko Amadu Kunfa yɛrɛ kɔni a tanyara koyi dɔw fana y'a yira k'a fɔ ayiwa ko kabini o waati yɛrɛ kɔni tɛmɛna i bɛ video ni ja minnu ye ayiwa olu kɔni bɛɛ ye jakɔrɔw ye nka dɔw fana b'a yira k'a fɔ ko min ye ka waati min na Mali sɔnna k'i tɛgɛ bɔ banmaci caman kan ko o de sen fɛ o fana sɔnna ka Sumala Sise Ala ka hinɛ la k'o di Mali ma ayiwa o nisɔndiya min n'u y'o kɛ dɔw ko a yɛrɛ tun b'a fana ka karamɔgɔ o kɛrɛfɛ n'o ye Iyadi Agali ye nka i b'a ye k'a fɔ a kuma kɔni cayalen bɛ nka siga tɛ maa min ta la n'o ye Iyadi Agali ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o yɛrɛ kɔni o bɛ balo la misali Suruma nanzaraw u ko ka olu t'u ka jateminɛ la ko olu yɛrɛ ka jateminɛ bolila Iyadi Agali kan n'a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Adraresi Focus ni aw maa min bɛ ka ɲini aw y'o kunnafoni sɔrɔ ko u ka renseignement olu y'o kunnafoni sɔrɔ sisan n'a fɔra ko olu bɛ jɛ jugu la ka ɲɛsin Mali ma ni yɛrɛ t'u kelen ka misali dɔ di anw ma wa i b'a ye k'a fɔ Mamadi Bakɔrɔba Konate an bɛ waati min na baaraba ale de tun bɛ jɔdaba la Amadu Kufa ye bari ale de tun kɛlen bɛ ka kalifaw olu ka se ka olu bila baara la ayiwa a ye taa yan fɛ a y'a fɔ nin fɔcogoya la a y'a kɛ nin kɛcogoya la ayiwa kun ye mun ye yaasa min ye silamɛya sariya ko k'o sigi Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na nka nin baara in kɔnɔna la a yera k'a fɔ ko jamana dɔw bɛ yen n'a bɛ fɔ mun ma ko pays de Golfe i tɛ kelen fɔ ɲɛna o la wa ko olu de kɔni bɛ ka dɛmɛ don u ma u ka nin baara ninnu na ko min ye sariya ko diinɛ sariya ko ka o sigi Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na anw kɛra silamɛ ye k'a sɔrɔ maa dɔw yɛrɛ tun tɛ yen maa tɛ diinɛ ko kuma fɔ anw ɲɛna anw ka jamana in ye jamana kɔrɔba université religieuse o tun bɛ anw fɛ yan min bɛ diinɛ kuma bɛɛ lajɛlen donc nin tɛ silamɛya sariya i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ko baaraba kɔni ale ka baara banna pewu ni fasiri nin kɛra n'o ye Laya Jara anw ye min bɔ n k'a fɔ di Sɔrɔlen Bamakɔ kɔnɔna la Sɔrɔlen Bamakɔ fasigijɛkulu bɛɛ lajɛlen ko baaraba wa ale ka baara jiginna pewu
Surga min daga do ka boni semenye sebe min ne o ba wala ko le républicain ale kumane ko ndo de a minye anga samata sega buzumo woni yesa 18 a o ko ni mali ko nguna wolo de minye ko ko ni nana na ide afro basket 18 en 2022 min woni shibiri jante men ni yesa na le bena utikalo kleta ane sababo samba fane muga ane fla minye Madagascar ale kono na isa minye Mali ale ni Egypte olu ye nyonzoro ko nasa ayira ka kwasa ukume jondo ba kene konga a no ye finali ko ni de so tegala sa minye anga musumanu nyisa a olu ko ni minye Egypte ko ni nji Mali ale kurubi woro kurubi shikini woro ke minye Egypte ale takara kurubi duru anani isa o mingara sababu isa minye Mali ko yesa na de ni jonjo ba ngoni nda kuko minye afro basket 18 en 2022 so tegala sa mi ngoni ye anga samata sega musumo ngoni yesa ko nana ni kuko ko ni Mali ko nasa ayira ka fosa u bismillah minye pavillon des sports mi ngoni mi a ase 2000 ko ngono sa u bismillah lay so tegala sa minye Mali furanjala fanga nyema chama ngoni mi de ina fo minye anga ministry minga bara belime parkulu nyene je ko ko ma ni o ye Musa aga atayare alet me kene kale minye anga ministry minga bara belime kene ko ma de dengere fe ko kale liesa ni o jaminatu sangare ale fene me kene ngoninga ya saminye anga demisonye kase ka minye ukokoroma du chomina utemene ko ka boisa mi ngoni anga ministry mi venebi ni uka bara belime kala ngongo mo ni o ye madam Sidibe de do Usmani a ale fenet me kene kade minye anga farkulu nyeneje ale tigla ma ba fen ngoni me Mali ko ngono a olu bele jide ko me kene ko ngade mi ngoni ye uyi ko ni soja ko nda anyeshi minye anga musumani minu ngono mo minu nga ulika jo kala sababu ye kana ne kubu ye Mali ko nade uyi ufoko wale nyimando a ku ko ni Mali jigi ko ne wale wa ku ko ni Mali ko nguna wolo de o sara de ko nasa a fanyala fanga nyamo ye furakare ambala de to do wale de musumani ne ko ndara Madagascar ne ko nga ulika jo ko ngara sababu ye Mali na ne jojo ba ko ni anga faso ba Mali ba ko ngono sa a minye se ba wari million duru ye a utara ka di minye akelengene na bele jide ko mo wa anu ka digli karamugo bele jide a sirke ko ngo ko ni ngara kuna wulo bai ula minye anga musumanu ni amu foku wali mando wi Mali drapo korota pasiri ngoni semena minye hadama be fofana fe asamana ka bo le républicain ko hadama be fofana ote anga ko ka républicain pasiri jekulu ma bela jide hadama awo aywa awo now aywa ya ko to ramna ya beti ni so ni ma se beni awo hadama de du te ma ko e ba fo ama ko hadama Mali bɔgɔla bɛ fo halisa pasiri kɔnɔ kuma a ma ban n y'a fɔ cogoya min na tani ka segin bana o tɛ kɔni maa to min ye walejugu kɛbaaw ye halisa minnu n'o olu bɛ don ni ɲɛnɛminifɛnw ye jamanaw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Mali kɔni n'o o ye u ka minnu wari kɛlɛcɛw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ayiwa ni ka se ka dankari kɛ nin maa kofɔlen ninnu na fɛn min bɛ t'i jɔ fo kilo 150 ɲɔgɔnna si la a bɛ fɔ min ma ko kokaini n'i y'a ta k'a sɔngɔ yɛrɛ lajɛ anw ka wari la fɛn fɛn ye miliyari 8 ɲɔgɔnna si wari in bɛ t'i jɔ la Mali miliyari 8 jumɛn na kokaini mun kun kan ka don anw fɛ yan nɔ kilo 150 cɛ wari ka ca ne joli kɛ miliyari 8 yawe n ka segin ti dɔ kɛ ko in na wari fɔli ne tɛ ka wari lajɛ o e ka yɛlɛmisɛn k'o nɔfɛ ne tɛ ka fɛn lajɛ o ne tɛ ka wari lajɛ ne ka mɔgɔ foyi tɛ fɛn lajɛ o miliyari 8 cɛ o bɛ fɛn duman ye sɔgɔlen na o ka di ayiwa mo ni bɔrɔ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko u tun b'a fɛ ka dunun nin cogoya di anw ka jamana kɔnɔ mobili min bɛ yen n'u y'a bila o kɔnɔ u ye plafɔn de wa k'a sɔri o kɔnɔ walasa u bɛ se ka dunna ye cogoya min na nka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛra anw ka duwanyew kɔni fɛ ni a ɲɛmɔgɔya yɛrɛ minɛlen bɛ n'o ye Amadu Konare ayiwa inspecteur général do ayiwa Mali douane na
secrétaire général yɛrɛ don an b'a fɔ ten ayiwa ale n'a ka cɛdenw u ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ de taara wolo nin wale in na ka se ka ban ni maa jugu ninnu minɛ n'u ka dɔrɔgu jugu ye u kana se ka don n'u ye an ka jamana kɔnɔ cogoya min na nka nin kɛnɛ in kan a y'a ka cɛdenw k'u fo ka tila ka wele da tuguni ko n'i y'a mɛn doyen i ko kunnafoni de ka sɔrɔ yaasa olu ka se ka wulikajɔ ninnu kɛ u y'a ɲini malidenw kun ye mun ye k'a ɲini malidenw fɛ kunnafoni min mana kɛ ka bɛn ni wale ninnu ye n'o o ye tiɲɛni wale ka don an ka jamana kɔnɔ ayiwa u k'a da olu tulo kan n'o o kɛra olu b'u ka wulikajɔ kɛ ayiwa yaasa ka se ka nin wale ninnu bali cogoya min na n'a y'a jara nin ye ale ka fasiri ye an y'a bɔ suradelimago kɔnɔ n'a y'a jara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn surukɛ ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko l'indépendant anabila ale kumanen don dɛ surukɛ min ye malidenw ye sa k'u sɛbɛkɔrɔ dɛkunnen kɔni don ko maliden jɛman min k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɲɔnnen don dɛ ka sababuya kɛ min ye carte d'identité nationale surukɛ a tɛ ka sɔrɔ carte d'identité nationale surukɛ parce que b'a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se waati jan min ye maliden jɛman ye u dusukun sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don a bɛ se waati jan min ye maliden jɛman ye u sɛbɛkɔrɔ diminen don ka sababuya kɛ min ye carte d'identité nationale k'o tɛ ka sɔrɔ dɛ surukɛ parce que b'a y'a yira k'a fɔ ko don dɔ la ale kɔni wulila min ye sɔgɔmada min ye 6 heures du matin waati nɛgɛ kanɲɛ 6 k'ale kɔni wulila ka taa min ye commissariat dɔ kɔni na dɛ ni o ye 5e arrondissement ye k'ale kɔni dara sɔrɔ sa min ye jama caman olu kɔni sigilen kɔni don min ye tɔgɔ sɛbɛn kɔni mɛn sen na e nana ne sɔrɔ yan e nana ne sɔrɔ yan ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ yaasa min ye carte d'identité ale bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ko waati dɔ kɔni sera min kɔni ye polisi dɔw ye k'olu kɔni wulila yaasa k'a ɲini min ye jama kɔni fɛ sa k'u ka bɔ kuru kɔni kɔnɔ ka bɔ surukɛ o siratigɛ kɔni na sa min ye maa caman ye yɔrɔ kɔni na k'olu sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la ko maa dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se tile 15 mɔ don o don olu kɔni bɛ se ka na yaasa min ye carte d'identité olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na dɔw yɛrɛ kɔni mɛ kɛnɛ kɔni kan n'o y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni mɛ kabi min ye 4 heures du matin 4 heures du matin ale kɔni dara a kɔni minɛ yaasa ale bɛ se ka carte sɔrɔ cogo min na min ye surukɛ carte k'a kɔni tɛ ka sɔrɔ dɛ o la k'a kɔni bɛ fɔ min ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye k'a dɔn k'a fɔ min ye malidenw ye u tɔɔrɔlen don bi min ye malidenw ye u degunnen don bi ka sababu kɛ min ye baara foyi a tɛ se ka kɛ min ye ni carte kɔni t'i bolo i se ka bɔ mali kɔni na ka taa min ye mali dugu wɛrɛ la k'a sɔrɔ min ye mali carte kɔni t'i bolo i se ka bɔ mali la ka taa jamana wɛrɛ la k'a sɔrɔ mali carte kɔni t'i bolo k'a dun ye mɛn k'a fɔ malidenw olu tɛ ka carte sɔrɔ ko yɛlɛma mun bɛ yen e ye maliden ye wari b'i bolo i ka photo b'i bolo tɛmuru b'i bolo e ti carte sɔrɔ mun sababu an tɛ sigi papiye kan dɔrɔn k'a sɛbɛn kɔrɔ i tɔgɔ ni jamu o la furancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimu Goyita min kɔni ye furancɛla fanga wasabilaw ɲɛmaa colonel Sadio min ye Maliki Njaw ye min ye an ka lakana minisiri colonel Sadio Kabara Moribo Kone min ye Ismail Wage k'u bɛɛ lajɛlen welelen don nin yɔrɔ in na dɛ i ma mɔgɔ min kan ka wele Mali minisiri ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga k'a bɛɛ lajɛlen welelen don nin na i kan ka maa min wele ne yɛrɛ fɛ i m'a wele o ye jɛn ye ministre de l'industrie surukɛ ayi n lamɛn bani ni lamɛn ni papiye simple de don mun de la u tɛ usine jɔ an fɛ yan nɔ minnu bɛ se ka dilan anw yɛrɛ fɛ yen cogoya min na surukɛ n'i bɛ foro kɔnɔ jiri tigɛ i b'a daminɛ si la n'i ye si tigɛ yiriden tɔw b'a dɔn k'a fɔ k'olu tɛ to yen o la an m'a fɔ nin ma kofɔli ninnu de ye n'i y'a mɛn sa a kunkolo de don an m'a fɔ ninnu de ye u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ malidenw tɔɔrɔlen don bi carte ko la baasi tɛ dɔwɛrɛ tɛ papiye kɔ graphique baw b'an bolo yan hali n'i ko a miliyɔn 1 don o don u bɛ se k'a dilan mais mun de la maliyɛnw bɛ ka tɔɔrɔ sababu ɲuman ba yɛrɛ fana don a bɛ kɛ sababu ye an dɔw bɛ baara sɔrɔ yen ni kɔni ye e ka baara la ka ban e ka baara la sababu ye min ye carte ko ye ka se ka min ye a sumaya cogo min na o de siratigɛ la
parce que ba ya yira k'a fɔ sa k'ale taara Jamil Bitari ɲininka ko Bitari y'a yira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye bi ko kuma in tɛ tiɲɛ ye sini o la k'a bɛ ɲini Farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ malidenw tɔɔrɔlen don u tɔɲɔnen don maliden caman bɛ yen u bɛ da u tɛ sunɔgɔ k'a sababuya kɛ min ye kalante ko ye Mali kɔnɔ maliden de balilen don kalante sɔrɔli la bi ko ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka kalante ko a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ min ye bugunatigɛ sɛbɛn malidenw bɛ se ka sɔrɔ lafiya la sɔrɔ min e ma dumuni kɛ de ya e ma k'a bɛ jigin a bɛ jigin an ka yɛlɛ an ka taa min ye an y'a fɔ cogoya min na baki yɛrɛ kɔni jaabi u y'a fɔ ka tila k'a kɛ komi e ka maaladon ma tɛmɛ yan don kofɔlen o min fɔra a bɔra o la wa u ye sanga min fɛnɛ fɔ a bɔra o sanga yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la koyi i bɛna ye k'a fɔ ɲinɛ baki n'o o ye san 2022 maa min kɔni pasira kalandenw na a bɛ t'i jɔ fɔ maa 33 260 la n'i ye o bɛɛ lajɛlen ta kɛmɛ sigi la a bɛ t'i jɔ kuru 20 fɔ ani buruburu 38 olu de kɔni pasira u b'a yira k'a fɔ maa min kun tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ minnu kan ka taa examen kɛ u bɛ t'i jɔ fɔ maa 100 ani maa 83 ani 8 na nka i bɛna ye k'a fɔ minnu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan o ye 100 ni 63 400 ani maa 9 olu de kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ayiwa maa minnu kun tɛ yen u bɛ t'i jɔ maa 1900 ani 19 b'a fɔ ten 19 ani 9 olu de kɔni kun tɛ kɛnɛ in kan maa min pasera i n'a fɔ maa y'a fɔ cogoya min na u bɛ t'i jɔ maa 30 200 ani 60 ɲɔgɔnna si la ayiwa n'i y'a ta kɛmɛ sigi la o de bɛ taa n'o ye 20% i b'a ye k'a fɔ min ye bagi général o kun bɛ kɛnɛ kan bagi général ni jaabi in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'i y'a jate bagi général b'a la ayiwa ka bɔ bagi général la min ye bagi technique ayiwa fo ka taa se bagi professionnel ma donc ninnu bɛɛ lajɛlen de ka jaabi faralen ɲɔgɔn kan ayiwa o de taara bɛn nin ma n'o o ye 20,38% ayiwa maa min kɔni kɛra Mali bɛɛ denmisɛn min kɛra Mali bɛɛ privé ale de ye Mahamadu Di Ame Anne a bɛ fɔ ale ma premier national fila don fila ni bamanan kɔni tɛ kelen ye n'o ye nɔnɔ ninnu bɛ ka ban ayi ale bɛ fɛn y'a dɛ ni maa fila ni yɛrɛ bara bamananw ma fila ni maninkaw ni maninkaw fila bɛ nɔnɔ kɛ maninka ka basi la o surukɛ o tɛ surukɛ ne tun ka wari min d'i ma bi n y'a bɔ a ma o bilala ɲɔgɔn na jago ye fula a b'a la o bɛ nɔnɔ kɛ maninka ka basi la ne tɛ foyi d'i ma bi bilen n y'o bannen ne parce que nin bɔra républicain kɔnɔ parce que jɛkulu b'a bɛɛ ka sɛbɛnni don an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn surukɛ ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni o b'a wele ko le pays ale kɔni kumanen don tɛ surukɛ a bilanta bila i ni fila de bɛ ɲɔgɔn na min ye Mali Farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u bɔra ka degré dɔ kɔni bɔ surukɛ a ka fɛn mini aw ka fɛn mini k'a jɔra bi jisuma de b'a min ne kɔni ne b'o de minɛ ani dabini a bɛ to ka min pase ani ɲɔgɔn cɛ f'a b'a sama k'a si bɔ ayiwa a ɲɛw n'a tulo n'a nu bɛɛ lajɛlen fɛ a taa tɔgɔ ma sa ala ka kɛ sisan ayiwa surukɛ min ye sisa kɔni ye sa surukɛ min ye Farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u nan'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la cayali ka sababuya kɛ min ye sisa ko kɔni ye sa k'a ko kɔni k'a laban tun bɛ ka kɛ ni degun ye dɛ maa min bɛ n'o bɛ sigarati min k'o bɛ taa sisa min dɛ maa min yɛrɛ bɛ n'o tɛ sigarati min ye sisa ye k'o b'a min dɛ wa Mali sisa ko k'a tɔ laban min ye musow ye sa musomaninw k'olu ka sisa ko k'o kun gɛlɛyara sa o kun juguyara ka tɛmɛ cɛw kan awɔ a fɛn dɔ bɛ ko charbon o bɛ taa charbon san dɔw bɛ boisson k'a la dɔw bɛ ji k'a la dɔw bɛ ɲɛnaminimafɛn k'a la dɛ surukɛ min ye sisa ye sa Farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw u nana tɛgɛ nɔ bila k'a jira k'a fɔ sa min ye sisa ye ka taa doni ka na n'a ye Mali kɔnɔ min ye sisa ye k'a feere Mali kɔnɔ min ye sisa ye k'a min Mali kɔnɔ surukɛ k'a bɛɛ lajɛlen balila dɛ
awo u y'a yira k'a fɔ min ye kalo 6 u b'o di min ye shisha feerelaw ma ni kalo 6 kɔni dɛmɛna ni e yira ka na ni shisha ye e yira ka shisha feere e yira ka shisha min min ye alamani kɔni o bɛ da e kan dɛ hali ni b'i ka so kɔnɔ k'a daminɛ est-ce que hali ni b'i ka so kɔnɔ i ka dilan sanfɛ sugɛn laban bɛ t'e ka so kɔnɔ in lajɛ k'a fɔ ko dɔ dogolen tɛ e bolo n bɛ taa lajɛ o. kalan ko fɔ dɔrɔn ale kɔni y'ale b'a fɔ sariya tigi kɔni sariya labato ka d'o ye dɛ sugɛ alamani a bɛ daminɛ min ye dɔrɔmɛ 60 fo ka taa 2,000 la o tɛmɛnen kɔfɛ a kaso b'a daminɛ tile 1 fo ka taa bila tile 10 na min ye shisha ye n'a yira i bolo sugɛ nin baara kɔni kɛlen ye sa min ye denmansa caman ye olu sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara dɛ ka sababu kɛ min ye shisha ko ye k'a ko kɔni k'a kun kɛra damatɛmɛ ye ko nka sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛra sɛgɛsɛgɛli min ni Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw bɔra kalama dɔgɔtɔrɔ jolenba dɔ bɛ yen diɲɛ kɔnɔ min ye diɲɛ kɛnɛya tɔnba ale kɔnɔna ye ni o ye organisation mondiale de la santé olu ka dɔgɔtɔrɔ jolenba dɔ bɛ yen ni o ye dɔgɔtɔrɔ Claire ye Lewandowski Claire Lewandowski k'ale y'a jira k'a fɔ min ye shisha ye k'a bɛ min da adamaden yɛrɛ kan ko hali sigarati yɛrɛ t'o da mɔgɔ kan min ye fogofogo ye ka taa sɔn na ka taa biɲɛ na k'a b'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen denmisɛnnin minnu fana bɛ yen ne ye cɛmannin ye ni sen ka taa a b'i sen sumaya sisan kɔni hali n'a bila kuma kuma se ne b'a dɔn ne ma nin ko e t'a bila o ne b'a dɔn ne ma nin ko e t'a bila an ka dunfɛn yɛrɛ bɛ wa ko ni se kɔni n'a ka teli a b'a sumaya de toyi anw ka dunfɛnw b'an ka kɔrɔ anw ka dunfɛnw b'an kan sirika y'a bila an n'a bila sa an n'a bila sa n'a ma bila jara a tɛ bila ko yɛrɛ dɛ n'an y'a bila n'an banna k'a bila ko bari ka d'a kan an ka kɛnɛya a bɛ ka dan sigi o la o bɛɛ tɛ k'a bila n'a ye sen sumaya ni marifatigi ne fasiri ko ni sɛbɛn na Garibu Togo fɛ ka bɔ min ye indépendant kun Garibu Togo an b'a fɔ ka indépendant parce que jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bakɔrɔba Konate ne bɛ n tɛgɛ don halisa sɛbɛn min bɛ n bolo ni n b'o ta o ye Soir de Bamako Soir de Bamako b'a fɔ ko an k'an kɔlɔsi k'an kɔlɔsi min ye ayiwa bandiba ayiwa a ye maa damadɔ olu an bɛ waati min na n'o o ye Koro kasobonba yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ k'u y'o dakari ko ye dakarila ka nɛgɛkun k'a fili ayiwa ka bɔ olu bɔlen min kɛra i b'a ye k'a fɔ olu de bɛ yaala yaala la dugu kɔnɔ ten maa t'u dayɔrɔ dɔn u nayɔrɔ ma dɔn ayiwa u bɛ min u si lakodɔnnen tɛ a dun yɛrɛla k'a fɔ maa ninnu maadenw tɛ n'a a bɛ fɔ minnu ma ko criminel maa fagala jugu maa dantɛmɛ walekɛla jugu don ayiwa tɔgɔ nasuguya bɛɛ b'u la ko olu de kɔni bɛ dugu kɔnɔna la ten ka yaala dugu fa jumɛn bɛ Koro Koro Mali dɔ tɛ yan n'u bɔra Koro bɛna a ye ɲininkali tɛ wa parce que a ka fɔ Koro don maa kofɔlen ninnu min ye Isaka Orpem ba fo ka taa se Amidu Gindo Maliki Togo Bruno Zerbo Abdoulaye Cissé Ousmane Guro ni ne ye maa kofɔlen ninnu ye a dɔgɔnɔ ka ca dɛ Koro a bɛ Koro don a bɛ Koro de ni ne ye maa kofɔlen ninnu ye ɲininkali yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ minnu bɛ lakɔlɔsili la olu ka baara kɛbaliya de don wa yalima olu yɛrɛ ɲin b'a la wa walima olu kan ka min kɛ u ma se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la wa o de kɛra sababu ye ni maa kofɔlen ninnu olu bolila wa ɲininkali yɛrɛ kɔni caman filɛ nin ye nka i b'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ baaraw la min ye ka se ka kasobo ninnu k'u désamorcer n'o ye ka se ka jama mun b'a kɔnɔ ka se ka kasobo wɛrɛw jɔ ayiwa maa wɛrɛw bɛ se ka taa mara yen cogoya min na k'a bɛ se ka baara dɔ kɛra n'o ye finitigiw yɛrɛ fɛ min ye ka se Kulukoro yɛrɛ mara la ayiwa i b'a ye k'a fɔ o baara dɔ kɔni kɛra yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Keɲeroba u bɛ ka olu kaso kuraw jɔ yen don n'a nataw la olu yɛrɛ kɔni bɛna bila baara la min ye ka se ka kasodenw u bɛ caya min kɛ kaso kɔnɔ n'o o bɛ se ka na ni wale jugu dɔw ye yaasa k'olu dabila cogoya min na u bɛna don gouvernement y'a laɲini o baara ninnu olu kɔni bɛ sen na fasili kɛbaa o ye Laya Jara anw ye min b'o Soir de Bamako kɔnɔ. mɛ ne ko kaso kura a jɔli ka di yɛrɛ kaso joli ka ɲi a ka ɲi e tɛ a fɔ san fɔlɔ kaso joli ka ɲi ne ka cɛkɔrɔba dɔ ko a ko ne ma a ko n denkɛ ko fila bɛ yen
adameni kani dado kaso ma folo be mafo ay kaso korajo kuna la majage ke ka kuna la majage ke ka bana ko ma mi tabu kaburu kaburu farale ay no korajini o ke kaburu de ko mi mo fo de ke bi ka fo le ko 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 awo ngama ko ba paru de awo zurbe wati na ga wati bita amane blaya menye Kintelam de. Sabu le mo ke ya pa de ni be. Ni ya pa de la ma nyawa fi ba. Nemo ke da lu ma ba. Aiwa. Wanya mari bo. So na ma ya pa de. O jarani. Amani ma. Wanya mari bo. O jarani. Wati na ga wati bita amane blaya.